wali b'a fɛ ka awa I kɛra nafolotigi ye I b'i jija I k'a ɲɛɲini kosɛbɛ n'o tɛ kɔlɔlɔ min bɛ nafolo nɔfɛ o ka teli ka taa ni adamaden o de kama Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o fɛn minnu fɔlen filɛ jɔn ka kan k'o saraka ci b'a ko a ye jaga bɔ jaga bɔli ma kɛ dɔwɛrɛ ye kasara dɔ bɛ nafolo nɔfɛ nafolo dɔw bɛ na jɔn ma a dɔw ye kasange wari ye nafolo dɔw bɛ na jɔn ma furadagaw b'a la kolotugulaw ka wariw b'a la n'o nani mo tuma min na n'a sɔrɔ I ye saraka bɔ kaba I na kisi o kow ma n'i ma saraka bɔ a na saraka bɔ I yɛrɛ ka so kɔnɔ o kama Alakira ko a ye jaga bɔ a ma fɔ a ye gansan Alakira kun ye maa ye ale bɔra maa minnu na a bɔra Kuresiw la ka bɔ Adnani la ka bɔ Abdumanafi la ka bɔ Kusheyi la ka bɔ awa Safiw la ka bɔ Kilabi la ka bɔ awa Abdulmutalibu la ni ka bɔ Abdulayi la ka na tɔgɔ da ko Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amo Muhammadu ko sumana o kuma na fɛn minnu man ɲɛ bani hadamaden ma an bɛna da don dɔw la kelen kelen maa o maa bi diɲɛ na n'i b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'i bi dugawu don I bi dugawu don k'a fɔ Ala n b'a ɲini I fɛ I ka silamɛw an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ Ala ani ne I b'a laban I yɛrɛ ma Ala I ka silamɛw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ Ala ani ne Ala I ka silamɛw bɛɛ lajɛlen kanu ni sini kɛnɛ ani ne Ala n'i y'o fɔ kaban a ko Ala b'o fɔlɔ e de la ni maa min b'a fɛ ka bonya ye I b'a fɔ Ala I ka fanga ni bonya di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ani ne o kuma na maa o maa n'i ma hɛrɛ kanu ni diɲɛ kana segin a kan ko diɲɛ b'i kanu ni hɛrɛ ye dɛ o kɔfɛ ni maa min b'a fɛ ka kisi I b'a fɛ ka tanga maaw tɔɔrɔ ma Ala ko ni maa min y'i tanga ka bɔ mɔgɔw kɔfɛ kuma ma Ala bɛ mɔgɔw da tanga ka bɔ I kɔfɛ kuma ma ni Ala bɛ maa min narɔnɛngu tanga ka bɔ maaw burujali ma Ala fana b'i tanga k'i bɔ maaw darɔnɛngu burujali ma n'Ala ye maa min tanga ka bɔ juguya ma maaw juguyali ma Ala fana bɛ maaw tanga ka bɔ I juguya ma bali kɛma ta diinu tudanu ni jɔ ye juru min don a bɛ sara I ye n'o tɛ Ala ye masa min ye ale de ye faaluli ma yuridu ye min ma ja a b'o de kɛ o kuma Ala in sa ale tɛ juguman kɛ ale ye ɲuman kɛ masa ye ala kuli hali ale bɛ ɲuman dama de kɛ Ala tɛ juguman kɛ a ko mɔgɔ min n'i kɛra maa ye n'a b'i sigi ka maaw mankutu cɛ juguman yɛrɛ sira kan k'a sɔrɔ jogo min tɛ u la a tigi tɛ sa fiyewu fɔ Ala k'a yɛrɛ lebu diɲɛ kɔnɔ o cogo la a y'a kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ni maa min b'a fɛ ka to kɔfɛ tongoya ye jumɛn ye maa min b'i ɲi da maaw ka hɛrɛw yele wali u ka bonyaw yele k'o ma bɛn ma Ala b'i segin kɔfɛ n ka butiki filɛ karisa ta filɛ karisa ye ɲɛ sɔrɔ n t'a fɛ k'a ye Ala bɛ fana segin kɔfɛ karisa filɛ nin ye a kun b'a sen na a ye moto sɔrɔ ka na mobili sɔrɔ I t'a fɛ k'o ye Ala bɛ fana segin kɔfɛ bari I ni maa tɛ kɛlɛ la dɛ I ni Ala de bɛ kɛlɛ la a bɛ fɔ o de ma sa ko hashiri o tuma na Ala jugu bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ lajɛlen ka fisa fɛn min ye o ye fɛn fila de ye o de ye hashiri ayiwa ani awa filaningafo o kuma don dɔ la awa furawona n'o ye furawona ye ko Ibilisa taara baro k'a fɛ n'o ye sitana ye u sigilen baro la furawona nana I kando a ko Ibilisa k'a fɔ ne ni e fila kɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ nin ye hɛrɛ ye nin ye hɛrɛ bilen a ko a fɔ maa na goya Ala ye ne ni e fila ye Ibilisa ko an fisaya maa dɔ ye sa dɛ a ko ye jumɛn ye a ko an ka fisa dɔ ye a ko tigi yɛrɛ bɛ Alakira mandenw nɔ dɛrɛ a ko ye maa jumɛn ye Ibilisa I da don a la a ko ne furawona ni awa Ibilisa anw ka fisa ka tɛmɛ maa min kan o ye hashidi de ye maa min bɛ ni Ala ye hɛrɛ kɛ maa ɲɛ wali ka bonya d'a ma I ko I t'a fɛ k'o ye o tuma Ala ko Ibilisa ani furawona fila jɛlen ka fisa o tigi I n'a sɔrɔ ye lahara don o tuma na sa an bɛna an da don hɛrɛw de rɔ ka taa sisan an bɛ dɔnni cɛci k'a di maaw ma Seyifula u b'a fɔ k'u bɛ dɔnni sɔgɔbɛ yɔrɔ tɛ dɔnni la dɔnni ye fɛn min ye don o don a bɛ denɲɛni kura wolo o b'i bɔmɔ a bɛ denɲɛni kura wolo o b'i balo a bɛ denɲɛni kura wolo a bɛ dɔnni jigilamaw balo k'u jigi ta dɔnni y'o de ye Ala ye diɲɛ da dɔnni diɲɛ bɛ wuli dɔnni sanji finna dɔnni an bɛ tilema kɔnɔ fiɲɛ duman bɛ ci dɔnni Ala ye nin fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ lajɛlen dara dɔnni kama suratu gafiri ta I k'a lajɛ tawili lillahi rabbil zati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru dɔnni cɛrilen caman a ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi de ye Ala ye nka kana da fɛn wɛrɛ si la ka tɛmɛ Ala subhanahu wa ta'ala kan bari ma yafitahi lahi minan nasi mina rahimatan fala mumsika laha wa ma yumsiki fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim Ala ko ni ye jɔn sɔn hɛrɛ o hɛrɛ la ka bonya d'i ma ka kɔrɔta d'i ma k'i kɛ nafolo
nafolotigi ye k'i kɛ bana ye ka denw jɛya I bolo a ko n'i y'o kɛ jɔn o jɔn ye ne Ala ka di kɔfɛ jɔn wɛrɛ si tɛ se k'a ɲi da o kan k'a b'o minɛ I la bilen bari Ala b'i kɔlɔsi a ko o kɔfɛ n'i ye Ala n'i ye maa o maa diɲɛ nin fɛn o fɛn na ne Ala kɔfɛ maa fana tɛ se k'o d'i ma o tuma nka Ala ko sa adi'uni astajib lakum a ye n wele n k'aw jaabi ni Ala ye latigɛ boli I kan n'a ye latigɛ jugu boli I kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ Ala b'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛ I bolo a kana sigi n'a ka banaw ye a kana sigi n'a ka fantanya ye a kana sigi n'a ka mangoya ye a kana sigi n'a ka gɛlɛya ye o tuma na maa min n'i kɛra maa ye ni maa min bɛ to k'a bolo kɛ ne kuru kin tan ɲi la o tigi ye maa ye a bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min b'a tɛgɛ kuru kin tan ale bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min bɛ to k'a sɔnni tigɛ a ɲi la ale si bɛ ba joona maa min bɛ to k'a awa kabako da do sefu la a ye nin lamɛn bani hadamadenw adamaden bi tiɲɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na I yɛrɛ mara yɔrɔw de don maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye hali maa jugu t'a tiɲɛ ye dɔ b'a fɔ fadenjugu ye n dɛbɛli u ye n doya u ye n boya a ye o tɛ koyi e yɛrɛ de don a ko maa min n'a bɛ to k'a bolo da da tan k'a kɛ a kin o tigi bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min bɛ to k'i tulo bɔ sufɛla fɛ tan n'a tilara tulo lɔbɔ la tulobo bɛ kalamani yɔrɔ min na a b'o kari k'o fili a tɔ kunguri a bɛ to k'a ɲi gɔ n'o ye tan a tigi tulo bɛ don a sababu ɲuman bɛɛ la mɛ a si tɛ latigɛ a ma maa min bɛ to ka gɛsɛ ta sufɛlaw la a b'a ɲi daraw sɔgɔbi m'a fɔ gɛsɛ t'i ɲimi sufɛ mɛ fɔlɔ adamadenw bɛɛ k'a dɔn anw ka maakɔrɔbaw ye fɛn min yira an na gɛsɛ tun tɛ ɲini depuis tile ma bi ka yolo bɔ ka ban gɛsɛ tun tɛ ɲimi bilen wa fanibatigi yɛrɛ tun t'a ɲimi bilen koyi nka a kɛra tuma jumɛn o ma waati o waati sɔrɔ u bɛ gɛsɛ walew da kɔnɔ tubabu gɛsɛ ko in na bari u ye fɛn min ɲɛ ten ɲɛ t'a maa la a si tɛ kɔrɔ ni daɲuman ye bari daw tiɲɛna o tuma na sa ni maa min b'a fɛ I ka nafolo sɔrɔ a ma fɔ I kana gɛsɛ ɲimi dɛ nka sufɛ ɲirɔ gɔ yɔgɔbi I b'o dabila sufɛ kulorɔ gɔba I b'o fana dabila ni maa min b'a fɛ ka nafolo mara maa min bɛ to k'i tɛgɛ koro gɔta para dɔw yɛrɛ b'a kɛ jago ye f'u b'a kɛ para ɲɔgɔn nɔfɛ n'i y'o ye maa min na o tigi t'i nafolo mara a kɔni a bɛ na cogo min a bɛ taa o cogo rɔ tuma bɛɛ ale b'i bolongoroya maa min bolo bɛ tan I b'a tɛgɛ kuruda ninnu ye a bɛ wɔsi kɔfɛ kama nin cogo n'i la tan maa gɛrɛsɛgɛ batigi don maa gɛrɛsɛgɛ bɛ kɔ k'a ma don so kɔnɔ maa min ta bɛ wɔsi kɔnɔna in na I b'o ladilan yiri b'o la hɛrɛ bɛ sɔrɔ mɛ a hɛrɛ bɛ taa ka bɔ I bolo I b'a fɔ ji woyota et puis maa min sendɛgɛ fila bɛ wɔsi yiri dɔ bɛ yen I b'o ɲini k'o ko n'o tɛ I mana mɛn den wolo la o wolo la I bɛ nabara wolo I ka so kɔnɔ Ala k'an dɛmɛ ka bɔ a ma o ye ko ye dɛ maa min bɛ yen n'a sendɛgɛ fila bɛ wɔsi kama f'a bɛ gliser I b'o de fura ko fura yiri kelen de don n'o ɲɛ sɔrɔla ka ban nka nin na sa u bɛ telefɔni ta n wele I ko dɔ sen bɛ wɔsi I t'o yiri fɔ ɲɛna wa n'i y'o fɔ ka ban ne b'a fɔ sisan n k'a ka ɲi ten ne m'a bile ta koyi ne m'a bile ta n'i y'o ko ka ban a banna n'o tɛ I t'i ka den wolo kɛ kasa n'i b'a nabara wolo maa min sen k'a bɛ bɔ gidiw a taama cɔ n'i y'a ye alakiraba ko k'a y'a yɔgɔri dugukolo sanfɛ a m'a fɔ gansan maa min sen k'a bɛ bɔ dugukolo ka gidiw I t'i ka den wolo kɛ k'a ban n'i ma naloma wolo fiyewu naloma ye jumɛn ye maa min b'i malo ta ka maaw lajɛ ten o de naloma I t'i ka den wolo ban n'i m'o kɛ jɔn kan k'i taama yɔgɔyi o kɔfɛ maa min ni a tigi ka baara ye a bɛ t'i jɔjɔ mɔgɔw ka fenêtre la k'a tulo da mɔgɔw ka so la ta ka mankan lamɛn n'i ye mankan kelen mɛn a la Ala b'a yɛlɛma ka kɛ juguman I bolo wa tuma bɛɛ I tulo bɛ don jugumanw nɔ sow sɛmɛlen ɲɔgɔn na dɔw bɛ t'u jɔ kokogiri la ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u ka du kɔnɔ feere u bɛ kɛlɛ kuma la u b'o bɛɛ lamɛn maa o maa ka baara ye o ye I tɛ sa f'i ka nso wolo maa min bɛ taa fenêtre la a yɛrɛ si so kɔnɔ ka taa fɛnw bila fenêtre la a bɛ fenêtre dayɛlɛ fenêtre min dagɔn bɛ ka bila so kɔnɔ a bɛ to ka taa fɛnw bila fenêtre la k'a don so kɔnɔ yen a bɛ fɛnw fili ka don so kɔnɔ fenêtre fɛ muso min bɛ o kɛ I tɛ to I ka den wolo la f'i ka kogolata den wolo kogolata den ye jɔn ye o ye nso ye a bɛ se ka kɛ maa ye musomanin min bɛ kogo ta cɛw kɔ cɛmanin min bɛ kogo ta musow nɔfɛ a fana bɛ se ka ko ye muso a y'a farati nin bɛɛ la o tuma na maa tiɲɛyɔrɔ caman o de bɛ bɔ I yɛrɛ la maa min b'a sigi k'a sendɛgɛ fila da don ɲɔgɔn na tan o tɛ sa n'a b'a nabara fana wolo sendɛgɛ fila kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ ba I ye baara jugu sɔrɔ awɔ k'i sendɛgɛ fila da ɲɔgɔn na tan tɛku maa min b'i sigi k'i sendɛgɛ fila kɛ tan o tuma na sa I tɛ sa f'i ka nabara wolo a b'o cogo la maa fila yɛrɛ n'u sendɛgɛw dara ɲɔgɔn na o tigiw tɛ bɛn kelen ma bilen
n'aw sen dɛgɛ fila dara e k'i sigi k'i se sɛnɛ ne ka n da sɛnɛ an k'u da ɲɔgɔn na aw ti bɛn bilen dɛ n'o kɛra kaba o ye balaw donnen ani ɲɔgɔn cɛ o tuma na maa kan k'i farati adamaden dɔncogow de ye nin ye adamaden dacogow ye nin ye yɔrɔ dɔ bɛ adamaden la dɛsɛ yɔrɔ dɔ b'a la tubabuw b'a fɔ cogo di u b'a fɔ dɛsɛ wa o yɔrɔ jumɛn ye de a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko dɛsɛ dɔnnɔlɔ tɛ wa adamaden dɔnnɔlɔ ani nɔngɔ kɔnɔna in o fɛn fila in ye fa kelen ba kelen de ye maa dɔnnɔlɔ yɔrɔ ni nɔngɔ kɔnɔna in don o yɔrɔ in na tan i ti sa fiyewu f'i ka siri i bɛ siri fadenkɛnɛ kan k'i da a kɛra i sirila soɲɛli la a kɛra i sirila ko kɔrɔ maa kan ka denmisɛnnin gɛn ka bɔ nin bɛɛ kɛtɔ la Jasho dibi ma fitini I kan ka la glade adamaden bɛ komi bɔgɔ kɛnɛ denmisɛnnin mais bɔgɔ kɛnɛ adamaden dilatɔ ye bilen wa adamaden ma ye ka to yi wa adamaden bɛ komi bɔgɔ kɛnɛ a bɛ dilan ni den bi taama a b'a se kɛ fo maakɔrɔba dɔ b'a fɔ i se kɔrɔta n'o kɛra a b'a se ta yewu hali n'a y'o mɔgɔrɔ n'a bɛ fiyewu la a b'a se kɔrɔta ko ɲuman ka tɛmɛ n'i ye Mali télévision kun bɛ cɛ dɔ bɔ télé la waati dɔ la u b'a fɔ a ma ko Amadou Ampateba a taamacogo a tun bɛ sen kɛ tan bon maa yɛrɛ taamacogo ye nin ye o Alakiraba Mahamadu ye min fɔ nin de don a taamacogo a bɛ sen ta tan adamaden bɛ taama tan de nka anw ka taama cogo dɔnnen don bele wa lamɛrɛkɛnw ka taama nana yan o taama tɛ ja dɔ f'i ka i ka kulusi yoba k'o jigi o taama bɛ sɔrɔ ka diya i bolo fɛ tubabuninw ka taama nana yɔrɔ dɔw taama nana i b'i funu fanga la i yɛrɛ jigin bɛ ka taama ɲɛgɛlɛ o ye jamana dɔw fana ka taama ye o t'anw ka taama ye taama yɛrɛ kunkile min ka di Ala ye o de ye ka se ta yewu k'a da yewu wa o ye bonya ye o ye danaya ye wa nafolo b'a jukɔrɔ fana i y'o mɛn o tuma na maa dacogo ani mɔcogo a kalancogo a bɛ min cɛ a ka ca maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu k'a jigin bɛ tan ni cɛ k'a jiginna ka na yan fɛ tan ni n'o jɛra ko la ni cɛ k'a jiginna na kini fɛ ni n'o jɛra ko la wa i ni muso dɔ jɛra dɛ hali muso kologɛlɛ dɔw ka fisa o ye n'a bilenna dɔrɔn k'a kunkolo kɔni don yan n'a sera a munumunu na cɛ place in na ta dɔrɔn o ye position yɛlɛmalen ye n'i ye muso min jigɛnlen ye tan a kinibolo kan o ye muso ɲuman ye n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma ka muso jigɛn ta a muso bolo kan n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma a bɛ faamu de o tuma na cɛ min n'a b'a k'a kɔrɔ ta tan ne bɛ kuma fɔ wali n'a bɛ kuma fɔ a b'a k'a kɔrɔ ta ni kuma ye tan bon i bɛ k'o fɔ o cɛ suguya o tɛ tugu maa kɔ i bɛ da la nka a tɛ tugu i kɔ dɛ wala ale tɛ tugu i kɔ ko in b'o cogo la maa min n'a bɛ jigin a kɛrɛ dɔ tan i bɛ da jigɛnlen a kuma cɔ f'i bɛ a kɛrɛ ka ɲi ninnu ye tan a kuma cɔ muso do cɛ do o mago tɛ ko rɔ dɛ i farati o la wala e ko k'e ye hɔrɔn ye n'o jɛra nka a bɛ sin gu i kɔkɔrɔ ten i b'a sɔrɔ maa b'i dɔn ne bɛ dɔw lajɛ a hinɛ bɛ ne minɛ ka ne yɛrɛ sɛgɛ ka kuma quoi ne b'i dɔn k'a fɔ i m'a fɔ n ko i foto wo i yɛrɛ o i yera dɔrɔn Cheikh Amadou Bani la bon nin dɔnni in tɛ se ka kalan a ka ca o ma fa'alu lima yuridu min ma Ala ja a b'o de kɛ ne m'a f'e ye wa dɔnni ye hakika minnu ye n bɛ dɔnni f'i ye tan ilimu hakika bɛ yen ilimu zahira bɛ yen ilimu batinu bɛ yen bayanu bɛ yen o de ye kolojɛ kalali ani ka seli ɲɛ dɔn ka kuranɛ dɔn ka tafsiru dɔn ka fɛnw dɔn olu ye dɔnniw de ye dɔnni minnu bɛ kalan de n'i danna yɔrɔ min na yɔrɔ o b'i da ye mais ni Ala ko hɔn i dalen i ka birifini b'i sanfɛ ni Ala ko hɔn o tɛ ban nin dɔnni in ko sisan ni ne ko maa min ngala in na a bɛ gɛlɛya dɛ a ka ca o ma o a ka ca bari a dɔnni ɲɔnɔ ye de don n'i y'a kelen dɔn sisan i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn o tɛ farati ye wa kelen o kelen n'i y'a dɔnni sigi tiɲɛ tɛ adamaden ka foyi rɔ fɔ Ala ko de ye tiɲɛ ye mais dɔnni min filɛ ka fɔ a dɔnni in kɛmɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ ye wulibali ye komi Ala kumakan o de ye dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye mais sogo ye tere min fɔ fura bɛ nin na a bɛ se ka kɛ n bɛ maa caman awɔ fura b'olu la bɛɛ jatigɛlen don fura b'a la awɔ fura b'a la tɔgɔ dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la cɛ yɛrɛ ni tɔgɔnin dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la ale ti muso ye ka to yen a muso la a ma fana b'o cogo kelen la a bɛ kɛ damɛ ye kosɛbɛ ale yɛrɛ kɔni mana muso cɛ o cɛ ye a bɛ ɲɛbɔ o fɛ a b'o cogo la a bɛ yɔ min ni denba min n'a ye den sugunɛ dun
Dema mi aka dumuni de sugune do bona la ya du o de o te muso to ide tatu tiara la dema kanga ki koloshi de la de chero ka chade den bomanan fini abomanan fini de be ka de bomo nyefela no mbe siri dema kwala atikete ya ko fela mo mbe ka de bomo dema shinjiti boro no ni dema sinji bolo ro mai ne ayi o kwani ni o de kwa fa shin sugo be ka fa be hama Allah abebe sorotani ani de mana ba muso min gola daga dobo la ibo ko ni mo ko ini kololo be nyona sa de denga saga awo ka de saga cho akola o fara obi kede ma do ba fo ne ba de na je kuyi obi de njigi gwa akora o ba soro ni taroble nga ubi temo ka ma ya fe o to shinye nyini orke o mana kila ka ba imago sale o beshugo baliga sa demseni nga sa gansa ne ru amna la yare ka kero bo demseni nga sa ya ama bla la tiga mine kono nga ma kanga ka ko do nyini ibado yuru ya do chene do yuru ya do be olu chena pew nyini yoro de bola na ma nyini o yuru ya bebe chen o chugoro kata no te du do be kamale saya uka du kamale muso misao ubebe fura ka boiti wala aba nyini mena ya dade aka mafa sawa na la latiga jugu boli auka na la nyini nyumange anyebe soro no te do dame jamana kono do ene wele kabo jamana kono uka du ka be fura ka ba ka totolu mafla ni abi tene o debeli jugu do ba ke ne o de fa nyina ngo debeli do be abi ke sheba na deuna meneti na debeli info de bazige ni ya fo ke wale jugu tigila mo le mani ya tebela ko mi anda basa onye ne doni ala inde anye to soro ma to soro ala nchi betete don nye ka go kono jugu da suruti ka jamana mali allah akbar debeli dobe she de matigi ibi sheba mine yame ni e sheba mine obi ta na ngo kono fade nyugu de be ninge tunga fe mo la ninga jugu de u fana ba ka u fadu la ya ibe du do chile o ka ba peu ka chocho mo ngeli abi sorotani ni tara dinge bo ngo kono dinge mi bo fini tula ali gari te ku chema bloki tula foi tula yame a debeli dalju mi mala kulushi ndino fode nde tula ngal ni che adama mine kata kete ni kulushi ndara tinyo wala donc sisa meka nyefu yo ka famu mi damoka no tara sisa ka kulushi ni bloki bebla hali bolola nega uba bebla dinge nzolile ibi nani shebai ana de me sanzara kono ni clara mami ibi nyuma molodo ibi shedeni kilemine ka kulushi intu ko bla dinge ngono ka kelemere mine ka kulushi intu ko bla dinge no ka kelemere mine ka kulushi intu ko bla dinge ni ba fe ma kelen shika bo ka du kono ibi shedeni ngelemine ko bla kerefe ibi soro ka sheba de mine saka no bugu aka ni clara abela ni daliju inclusion intu ka ba ibi soro ki nyuma molo ke ka bogo jigi damine uka ka soro ki yele ki sigi ni sigi sisa ubu fofo de gobara klo fla de bi ke bogo fofo ko ka dinga kono sheinga mana ere ka la jesa adige datugu chogo eni ubi fofo adama de ka jugu o jugu ada la hara do ina do ye kene ka ina ka shufe Allah akbar ita joro bila nga lahara ibi ma do ye olu hina bi mine kateme yere ka aye debele jugu ke dabla opmana ubu sigi ka gobara klo ke ka bogo yere de kurundo ko kaka opmana diga min natula ye gobara klo fly we herede amano no claro la ubi soro ku wuli ku twa untaki akaw gobara klo ka ku ka digi fo shenzaba no kera ka ba shedeni ni sheba uba jugoro esade opma olu besa iba ya tigu ka du iba ye koroke ni dogoke wartigi dudo de ube shinvlite ku ka mobli kurata katikati do tati ameta chila kono bugu kana praba iba mete ku mo sababe turala walu mo nani be sifra monsieur ni dabali jumu akelebe tabula do kama ni sa nana wo babu ga bonari la muso kelen de ko sebe we tukutu oh me bare ne do bara sugu ne ba ke ni bare me mali kono ya nebe même ala laharab ala ba nyininga nebe ma saba du saba do mali kono ya debeli ma du saba be kono la quoi toujours do be bolo ku kishin mais o be ne bolo ke no be sala ne tika ka fo e no bi se fengene la
na de tika ka fo a akumele do ne fe utisewu ne bu bugino chi na yu jaw ka dabla no ma dabla ne re na vlu kama sa dola Allah akbar awo ne ba debelikela do debelikela ma aje mali dugukolo be ne ba do adufla be baningo aha anga jamana ka adufla be me chawroba kelenzara sisa aya shi beke ka montachi wallahi ni debeli jugu dado de bon umana ni soro kala munu ma go bamako ya obetu sani wari nu sani wari dro ba debeli jomo obenu sigi ya saki imako sa no ya debeli ki ka moblu kama ali ka mobli keme a mobli bebe bapew abike moko kama chuma abike bunive kama ti hiba yep ma be e ka kare jojo me faya ko nai ma be ba ye mobli dojo me kungo soni kungo che abete ne o debeli inde do nu ye ninge ka ba imako sara opma ala yo la kardine mo benefeli mais je dalzi do be ka bulma fe même sera la kana wa obe o bara mobli fin de personnel c'est fula bara do be ke nefe sumana o ka jokoro sumana o ka jo adebeli meke odela ni ya bara ka shu anashiro abetu fendo kono ika mobli ni soferi e ba bla mobli kono parce que a mobli tigi njama e bakilu de soferi ke be ni nyenyi ni sisa u be na soferi ke ge ka be jigi ni be jigi ni ka sebendi ni ala sona ba do ko barka tale kelino na bora mobli la kaba e komi ya fo ala mode ko ala nyeni mobli boybulu ala mobli ndoi abeta ashidanga moteur be chiti wala donga debeli beya ne ba debeli nke ka mobli protoser ni beni bi fe ni mobli baw bi fe mobli sugo so al personnel avec no de fo me ala fo ala ni chi ni ko kera ne la je kono ni ko kera ne la je kono nege fe ala de ala tike no atike note kami ala kanda mobli muka ani konondo ne se ba be asalaterika se fula ne ma deli katanga permu minali police sula Allah waru dagino ko la ne ga dema ya bebe mobli muga ni konondo ne se ba be asalaterika mobli muga ani konondo Allah abi famunde Cheikhou Amadou mobli muga ani konondo ya mea bila Cheikhou Amadou te ote tiara la ote ne mobli kolo mbara awati dote mena foga nyere se mobli glala mobli kolo mara ko jugu fe Allah abi famu na fora mobli di nga do kumbi karo kabakodo quartier kuru bebevli ka wa washiji mine bla sogomo abigi sisi ubi ko kano be boaro kana charo ka wulu na kano boala kana do ke automatique uye ko be tande kana presse ko la ko nu nana te doni depuis 505 berle ne mobli tigi yake Allah 505 berle depuis au B ne mobli tigi yake Allah mo ba ye chogodi tiara me baningo ka fo ni yoro ina baningo ni ngana te ba baningo ni ngana te ku o kote baningo ka o ne bu fo ku barkada ala demi duma Cheikhou Amadou do baningo Amadou do be nyininga ko baningo dugu jume ma fu ye tanya nyini baningo yi sani kana ne nyininga ola je be mami ndo ka segere ni aye mi ya somo e ma do hashidi ya nyimaro tiara lo bala oh ka hashidi ya fura bi boy yere de fi donc ta nyiningali ke baningo na ne sugu fi nyene afamna baningo kama ne kala ala de ngala donc finye kenya yiri min ba bika kun da finye na to baka finye bi chika banka kun shulileto Cheikhou Amadou baningo Amadou so na morola be bi jana bana jugari boyanero fantanande ko sebe so mami me fara yere labe juga kana sala ne ka dula be juga kana sala se bi jela be bora ka fendo fo dabali do fo ame bila bi choroba mami me fara dula be ne mami yere labe ne ka yere labe ala ka kishi kasarama ani dabali jugu kana jugu ka kishi daga do bi bula o daga be daga chama daga do be ya bido kamale masamara la minanda suma ne la kan fayi o daga yi ni yo do ko sigi kasu daga mi ni ya do yoro mino na bi toni abi toli miniti wolonfla Allah akbar tumu bi ya kono pudi ali o daga yi ale kundi do musuyi folo me bi akanga do musuyi bari muso chama ka fsa che do yo muso ka sam
ayiwa ngo muso kunkolo do me cɛ kadiri dɔw la e bi muso dɔw ye muso kunkolo b'a la kun digilen do mais a bɛ min ɲa i ɲɛ bɛ i ka fakulen n'o la o t'o ɲa koyi donc sisan juguya ni ɲɛngoya sin b'o muso dɔw ma olu a bi don ye mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ kɔkanna jamana ninnu na u ye u ka nafolo bɛɛ ɲini ka commerce kɛ k'u dɔgɔninw n'u kɔrɔw dɛmɛ ka u ka sow jɔ mais u tilara k'olu janfa k'u ka nafolo bɛɛ dun ka tila ka juguya minɛ ta muso dɔw ko u tɛ sunɔgɔ tunga fɛ o tuma na daga dɔ filɛ nin ye n'i b'a daga in don a daga in n bɛna kulusi dɔ fɔ k'a tɔ to dɛ dɔ fɔ sa awɔ a daga in kulusi fila a bi don kamalema samara ani kɔcɛ kalama ani minɛnko ɲaranga ani misigo kɛnɛ o de y'a daga yiriw ye ka fara kamalema samara kan tu bisimila jinɛ dɛbɛli jinɛ jugu dɛbɛli wɔkulɔ dɛbɛli wɔkulɔ jugu dɛbɛli suba dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli ɲanga dɛbɛli ɲangamuso dɛbɛli ɲangamuso jugu dɛbɛli sogoro dɛbɛli nin ye kulusi jugu ye a ko kɔnɔdimi dɛbɛli kɔnɔdimi jugu dɛbɛli kɛnkɔnɔ dɛbɛli kɛnkɔnɔtigi dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli subiɲɛtigiw dɛbɛli sufugulatigiw dɛbɛli sugarantigiw dɛbɛli dɛbɛli jugutigi dɛbɛli dɛbɛli o dɛbɛli nin y'o lakari ye nin y'o lakari ye i bi bɛlɛ cɛ k'a to tuko hakɛ dɔ b'a la f'i ka so hakɛ ma n'a sera i bi sɔrɔ k'o bɛlɛ cɛ sisan o hakɛ k'o kɛ daga ju la an t'o hakɛ si fɔ n'o tɛ n ko dɔw sigi bɛ k'u ye dɔnnibaa u bɛ bigi ta k'u sigi ka nin sɛbɛn k'u yɛrɛ b'o kɛ hɛ barika b'e da la de n'i y'a daga don n'i y'i ko i ka duden kelen o kelen ko wali e yɛrɛ y'i ko a la muso wali cɛ o baara banna o n'i ko k'i ti sini sɔrɔ i bɛ bɔ k'i sigi u ɲɛkɔrɔ sinikɛnɛ u ɲɛ b'i sigilen la foyi kuma ye nin de ye nin de ye ko daga ye nka ni daga in nin daga in wari ka ca dɛ dasi 500 a daga kelen awɔ duden bɛɛ ta de don dasi 500 mais a fɛ ka taa du kelen da kelen 500 n'i y'a ta k'a sigi ka so ni ko i ka du sɔrɔ lahara min ka du kuma bɔ mais ala ka saya ne se t'o de la mais dɛbɛlitigi ayi nin de bɛ yan mais sogo sa ni parce que walawalali bɛ yan yɔrɔ la n'i ko du sisan i b'a sɔrɔ du dɔ bɛ yen muso balimaw bɛ yen cɛ kan balima wɔɔrɔ bɔlen minɛ a bɛ cɛ n'a ka denbaya n'i y'a ta ka ban mɔgɔ min ka gɛlɛya bɛ se e ma n'o tigi banana e banana n'o banana i ka nafolo b'i tiɲɛ yɔrɔ wali n'o sara e ka maa de sara o de ko don o y'i ka maaw de ye n'o tɛ maa senkɔrɔ maa dɔw t'i jugu finma bi wa o ko tɛ an ka mɛn maa de ma maa minnu bɛ yen n'a tɔɔrɔ bɛ si ni a tigi ka tɔɔrɔ n'o ye ka tɔɔrɔ o de ko don ni daga kelen n'i y'a ta k'a don pewu i ka ko ɲɛna n'i bi i ka sokura yɛrɛ jɔlen i kan ka daga in don ka taa sigi yen de i bi yɛlɛma a kɔnɔ i n'i ka dudenw a b'a ko k'a sigi u b'u dasi ka dɛsɛ i la mais sogo maa dɔ bɛ so jɔ daminɛ sogo bɛ kale ɲɛfɛ n'a ka daminɛ daliju dɔ bɛ min b'a to i tɛ jɔ voilà ko dama dama bɛ se k'o kɛ o ko kura bɛ se k'o kɛ musokura furu b'o rɔ ani ye so in yɛrɛ jɔ a ma ɲɛɲini o bɛɛ b'a la ko kuraw b'a kɛ donc n'i b'o kɛ bɛnyɔrɔ bɛ o la k'o ɲɛɲini fɔlɔ k'o kunbɛn ka sɔrɔ k'a dilan n'o kɛra dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ sogo a faamuya sebe i donna ɲɛɲini kɔnɔna la sogo e ko manifɛnya tere b'a la ani ntɛnɛn o b'a la an bɛ fɛ ka muso furu san sogo ka photo muso photo a n'a yɛrɛ photo photo ye ko bɛɛ de ye wala n'a sɔrɔ ka ko bɛ taa n'a sɔrɔ i b'o baara fɛrɛkɛ hadamaden bon photo ye ko bɛɛ de ye n t'a ɲɛ f'i ye ne m'a f'i ye n ko hali n fokali se fila dɛbɛli dɔ bɛ n fokali la fokali kelen kɛ sogo an bɛ min ci ɲɔgɔn ma se o kumakan tɛ wa mais se fila ngɔbɔ tɛ ci ka taa maa tɔri fɔ alimayi jamana kan ngɔbɔ bɛ na don dɔrɔn ka na k'a kun tɛ kan i bɛ sa n'o kunkolodimi ye sa o dikisɛ kelen bɛ wuli a bɛ baara k'a ci a bɛ wuli pɛrɛnnɛnnɛnnɛ ka t'i kin jeli bi bɔ i sikun bɛɛ fɛ o y'i salen ye o olu man gɛlɛn fokali ta ye fokali ta ye yɔrɔ dɔ bɛ fokali ta ye na n'a baara l'o yɔrɔ la sɔkisɛ kelen tama i bi tama dɔn wa caman di tama dɔn tama tɛ jamanatigi fɛ yan a ti turu bere tɛna n'i ko tama tama numɔlen n'i y'a mɛn ko su tama a bɛ a ka soma kɔlen dɔw bolo cɔ tama in b'a dɔw bolo yen o tama in baara in min kɛ sɔkisɛ kelen la vokali kumakan in a bɛ vokali kumakan in sɔkisɛ in bɛ bila a da rɔ de a bɛ kuma o de kan o y'a sɔrɔ i ye dɛbɛli in kɛ sɔkisɛ in bɛ min ka si a yiri in nɔ n'a y'o da telefɔni da la a tigi ka vokali kumakan a bɛ kuma o la a kumalen k'a ban a bɛ tama turu a kan joli bi woyo fo ka telefɔni dalen datugu o t'a salen yan nka dɛbɛli in dɛ o de tɛ fɔ
ando fo donc o yi pmakaye photo ta ou bi bara de ke misali anga tui so be na nsira photo nya sa mega fu yo ni be deni ngwa ibo photo nyiro labele de yele Facebook kai I ga sebe ne jenaba ro mineta tede a sebe Facebook ka mineta ni mineta ble do a sebe te iba photo dafale soro ibe soro kana nyekuru chi ni misali o me o bela o dabe ngalaki frati te ko e frati ro o be na fo sisa o mo tin dogo bla Facebook ka kani jamu blake Nini dona yedun ayo amaba aya farati photo la photo te clonye aya farati photo la photo be pma photo e adama de do worole adama de jatale ja o de photo e shuba rebe mata fe mi no fe jate o pma na sisa ka foka uye ma ki farati darokma ni darokroti kera ki bo darokma tike maibli Allah abi famude wala donc ni mekula afalla so na fulo batiri bine na commerçant ba bine wuli chogo wala wa wuli chogo bo la mais mi ya before ka donle na renga ni ya bi ma bi so lia mati so la are jogo ya bi o biblia na mara cho jamfanji hashidi bine milliardaire do me ata fe ka wa kemetigi no bina ande ala nyini halo kasamo note safe la wuli chogo be safe la minga gelo be commerçant mi ne kera jago kelay ne be bara do be ne bolo o barain abeke charbon de la na debeli kera ni anashi blena ni charbon blena nganya tasumaro ka nashi ke shono kana charbon tasuma ma fale yalamaro ya mea ni tari ko ala ni ye sani fere ke ali ni ye awa ere moro ku nyenke me di mogo mo bi abeta fere ke shina boli kana ni ka wari juru e ka wari ay ka wari se ka to mogola commerçant de kanga ni nyini commerçant ba note ka wari bi cho mola obe ma firipi ki bi ki makosa commerçant do be sa ka lo tan fla juru aka juru be mo kana ale rebe débrouiller la ga ale ka juru karime mo kana o ama nyini ne o mais so ma commerçant do frère bi ko wati be nu fanga mi nyogona na dunjugo fe bo debeli be o la sadi o de aye ale manye soro sadi u ye che fin beba cheu ka fin be rebe gogoro e ma bolo blia una no ve mi shiriku de flani ngafo de abe tu de tip ta ka bwandala ibe minge dibiro ala bo dokuyi ibi minge yere ni ala che ibodo ma mingo flani ngafo misiriku da dona ya bora ya ne da mola flani ngafo ya che misiriku ya che nga fe do be se na umaro ko akana che ya fe be fli koi ni che ya fe kunde makonya ala kira kunzigi jira domi do ya kunzigi takado ka fulala kadu waldu yere mala uye tasuma da kafiru ka do nim bamuru geshiraku fam bamuru be minute ka kunjero kaw chiba kunzigi obma ala barka do femina komi ala kira muhammadu o ala kira muhammadu dara femununa ni yo domine ki mere ala la wala ala kira la muna ala to fana kiye ayata ka bondala sa dokera ko ina ko anga fe here befli mesisa ma fo mo kata abolition e haramu ya ala fi de flani nga fo ya haramu ya ala fi me daliju nyuma o de kanga mara c'est fla daliju nyuma de kanga mara dalju do be abetu ali ala tokotaro dalju do betu kira tokotoro kolo tugu fura min ne afo je ma me a jami soga to ne a fe mi se kolo tugu fura nga c'est ça abitu de ko tu bismillah jo nyeme jotigi nyeme fura tigi nyeme nya so saka dasa ka di joni mo ka di mo saka ndigi mo saide ngono ndo sira bakro mini yando zo akolo min gari o ya tu jango imuguni njeni tu ala be mi aywa alati ala ma fala abe me atoma nga binya kaske akera ka soro min ye ka fo obi ala dido jongo jome ala do na mi mwada ala bora no te che ati fo mambe ala do silame ka fenga nga nyoka duwa oti fo obi fo ka ko bismillah fo linye ko silame fenga jonya kan diga silame do wa bana koyi na kan diga cho ay bismillah fo o de fo eni kafire ali kulo ala fo abe nuwa ay ta ka boysa ko indo de do o pumana ngolo mini qur'ane ba kuna
n'a fɔra ko doni ti da kuranɛ kan o na kɛ gabakuru ni fɛnw ya mais kuranɛ min ni kunkolo b'a awa kuranɛ bɛ kunkolo min n'o y'o da kuranɛ kan a fɔ kuranɛ ma da kuranɛ kan se fula kow bɛɛ ta a ye dɔnniw mara dɔnni minnu bɛ yen commerçant ni faamaw bɛ ɲɔgɔn na ye fɛn bɛɛ fili fɛn dɔ tun bɛ dilan fɔlɔ ko sugara dɔ tun bɛ dilan ko sukarafe dɔ tun bɛ dilan gawulew ka hakɛ to gawulɛ masakɛ dɔw bɛ yen minnu ye tɔgɔ sɔrɔ kuma rɔ o kaburu ka bɛlɛ 100 a bɛɛ tɛ tun tɛ dilan o la o tununiw la ne dun b'a ɲɛ dɔn dɛ o bɛɛ tɛ golo bɛɛ tɛ a bɛlɛ 100 bi k'o rɔ gawulɛ min n'a ye sɛgɛn sɔrɔ kuma la a ye diɲɛ minɛ n'a da kubaro ye o gawulew tɛmɛna o olu ma tɛmɛ o ɲamakala ŋaraw ma tɛmɛ mais est ce que o mago b'olu la ngalila ala la i tɛ maa minnu bɔ olu ye fura de ɲɛ i tɛ maa minnu bɔ olu de y'i ka fura ye olu b'i ɲɛ dɛ olu kaburu ka bɛlɛ dama npɛtɛ in bɛ dilan n'o de n'i y'a npɛtɛ ta k'a yuguyugu ta ni jelimuso y'a sɔrɔ nka olu tɛ o jelimuso n bɛ ka a fɔ ka tila ka kangeru da dɛ u kana se mɔ ten dɛ non u ma ɲi dɛ ne b'a dɔn pourquoi u bolongolo bi don maa de kan filasiri manja i ka jeliw don e ka jeliw don miliyari b'i bolo i bɛ miliyɔn 100 mɔbili kɔnɔ n'i nana ne t'a k'i ye ko n ka jeliw don i ka filakɛ fana bɛ kɔngɔ la o fana tɛ ko ye dɛ o tuma na sisan min ka ngeru da yanni k'a fɔ o bɛɛ tɛ yen ni bɛlɛ in kɛra a kɔnɔ n'i y'a ta k'i ɲɛsin ta k'a kucukucu tilebi fɛ ka tilebi fɔ k'a nɔ b'a la n tɛn'o de fɔ i ka bon kɔnɔ i b'o de kɛ k'a kucukucu kɔrɔ fɛ kɔgɔdugu ani worodugu n bɛɛ tɛ i bɛ sɔrɔ k'a sigi yɔ i ka bon kɔnɔ a sigiyɔrɔnin na i bɛ bɔ jelimuso n'i nana mikoro minɛ n'i ko ŋwa cɛw bɛ kɛ f'u b'u bolo kɛ dufa da bɔ ka jɛ wari siri b'i bɔ ka bɔ ka to e hakili la ko maaw de b'a ji ten u halakilen tɛ koyi ayiwa waritigiw ne kɔni y'a di u ma nin ye nka m'a dilan u ye fɔlɔ donc sisan nin bɛ yen nin bɛ jelicɛ kunna nin bɛ jelimuso kunna mais u t'o baara non jeliya bɛ baara n'o tɛ ɲɛ t'a tɔ yɛlɛmalen la kɛ ɲɛkisɛ bandi kuma n'u sera i ma f'i bɛ jɔrɔ i b'a fɔ de ko nson nana b'i kan o baara n tɛ o u ma baara o non nabara ka bon o bɛ mɛn wala e ɲɛ t'a la min mana wuli wo dɔrɔn po o bɛ biya a baara n tɛ o n'o tɛ n'a baara la an ka jeliŋaraw tɛmɛna dugu in nɔ yan musokɔrɔbaw tɛmɛna yan u y'u si bɛɛ kɛ ka ala ka hɛrɛ dun fo ka dɔ s'u den ma k'a d'u ma cɔ n'o ye sukarafe in baara ni ala cɛ i kɛra cɛ waritigi dagɛlɛ o dagɛlɛ i bɛ wari bɔ k'a d'u ma i man kan ka bin mais olu kɛ n tɛ ko min ma warinin sɔrɔ o b'i da de yan o bɛ sɔrɔ dɔrɔn o kana kara yɛlɛ a la k'a bi ten k'a mago sa ten mori t'u bolo e ne ka morikɛ bɛ jɛ ka taa sigi maki kɔnɔ o de ye mori ye taa i ci la e ka mori de y'o ye o de ye mori ye e de n'i ka morikɛ y'i bolo da jɛman dɔ la k'a fɔ n ka morikɛ n bɛ nin d'i ma mais mori ma sa o tɛ sari fila ye ɲɔgɔn kɔ sa wala a filɛ baara banna jelimuso wali jelikɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ faransi wali alimayi wali ameriki ka taa fɔ o ye komi kunkɔrɔdonna donnen wari la ka na to ye kunkɔrɔ e dabara c'est à dire que i siya ye jeliya ye e dabara de b'i ta sɔrɔ e bɛ maaw cɛla maa minnu bɛ baara la olu bɛ baara la a ye komi i taara i kun da wari kunkɔrɔdonna kan ka dɛsɛ k'a sɔrɔ de parce que a ma ɲɛɲini o mais ne ma jeliŋara si dɔn k'a mago b'a ka ko la n terikɛ dɔ bɛ yen n b'a fo nin yɔrɔ in na Jabate Faransi ala ka hɛrɛ k'i ye a ye ko dɔ ɲɛɲini dɛ Seku Amadu fɛ ka ye awɔ ala kan'a dɛsɛ donc sisan jeli bi b'a ka ko ɲɛɲini na o man ca dɛ u kɛlen bɛ k'u da de or que ni jeliya ye minɛ n'u la u mago sara k'i da k'i balo ni jeliya minɛna jeli la i mago sara ni ɲamakalaya minɛna ɲamakala ŋara la i mago sara kana to hali o ka don i la k'o minɛ n'i la o tɛ minɛ dɛ donc o bi ɲɛɲini cogo min na o kan ka ɲɛɲini komi surasiya bɛ surasiya ɲɛɲini cogo min Sansogonya yɛrɛ kumakɛla o kumakɛla dɔnkilidalaw kosɛbɛ jeliw journalistes voilà nin bɛɛ bɛ ɲɛ voilà journaliste bɛɛ o bɛɛ kan k'a kɛ mais k'a kɛ n'a ka ji tɛ ye
i bɛ taa kaso la walima i bɛ fa ten mais ne ye journaliste jɔ tɛmɛna Bamakɔ yan n y'o dɔn kɛ a gundo bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ u taara don a ka bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ a sanga wulilenba don donsow somɔgɔw moriw bɛɛ tɔgɔba b'a la mais n'a ye ne yɛrɛ a bɛ ne fo ten a mago tɛ ne yɛrɛ la ne ko n ko n y'a faamu a tora ten u taara ka taa baara don min u y'a baara tuma min na n ko k'u nana ni mun yɛrɛ ye ko carton di yan u nana ni carton ye ko ko bonya bɔra yɔrɔ dɔ la ko k'a d'i ma u fɔra a kɔ quoi a ka baarakɛlaw olu ye carton in minɛ ka bila an ye a nana ko bonya in nana di ne ma ko awɔ k'i ka mission ka d'u ye kosɛbɛ u y'u sigi a ye carton in dayɛlɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ kasange bloki a n'a kulusi kalalen a n'a jala fugula min bɛ curo kasange la o jɛma dama pɛrɛkali a y'o ye dɔrɔn a sera ka yɛrɛyɛrɛ daminɛ ten bana in bɛna n'e kɛra o waa sara koyi o tɛ somɔgɔ sama ye wa somɔgɔ sama ye o de ye mais baara dɔ bɛ kɛ dɛgɛ la dɛgɛ n'i ta i ti maa min sɔrɔ o baara in bɛ kɛ dɛgɛ la ne y'a kɛ sisan an bɛ jɛ an bɛ dɛgɛ in min bon n'an ye dɛgɛ in min sisan n b'a gɛlɛya e ma ne i taatɔ don y'a mɛ an ka misali ta sisan Abidjan walima Faransi i taatɔ don n'i taara n kɔrɔkɛ den Segu taa s'a fɛ yen i k'a fo ko ne karisa ko n b'a fo taa n ka foli f'a ye dɛ a ka ko ka bon n bolo kosɛbɛ kana bin ni sama in ye dɛ n t'a fɛ i ka bin n'a ye ne b'o gɛlɛya e ma i mana bɔ yan e ma taa Faransi e bɛ t'i ka doni jigin i bɛ taa Segu fɛ yen misali don quoi voilà Segu yɛrɛ ko tɛ dɛ n'i sera yen i bɛ taa Segu ka so ka taa fo Segu saba i faninjɛni Seydou i b'a dɔn wa n b'a dɔn Seydou ko k'i fo kosɛbɛ n'o kɛra e min y'o fɔ i bɛ sin ka fɔɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ni e fɔɔnɔna Segu ɲɛ bɛɛ da fɔɔnɔ in kan dɔrɔn o y'a ka ko bannen ye bon somɔgɔ sama filɛ bon n bɛ min f'i ye a ka donsoŋɔnifɔla dɔ tun bɛ somɔgɔ sama ko in fɔ a t'a kɔrɔ dɔn de a bɛ yen de ange bani ngo fan bela ni somo samo sa bororo o me ko nyo de fie fe min gan ka do daga min gan ga do ki ka demaya be protéger malien kana fa bi ngo de e ka jago kun kuru be atete mali wa biduruka e ka fe be ta daga kelendo ki ka demaya ko wa keme iti lafia femi c'était mogo e kana do ala wala ne te ka bla kuma la de wala ni maude asebe minye no bse ka ke somo sama imbeti somo sama façon were be no ba fa ko furaje ni nana Afrique ya ka bo jamana kono o kono be gla jamana kono tala o kama me o ba ke o ban o ka mo chama ba kula ni nana o ya sora ika so damene e nale o ba jema ke o tena ta ka chita do no tarifo ta buga misorota ta ini fama sa akira fama yede bashite nani fodro ambe ya bashi fo itana aba nye joy tena fika tena fle ne ko ni nye dara tena chemanje ka pew ibe boya ite condinary were black no ko fede ika wari munu me ya wa ita jurtigi shinye la tugu wa ika soyi oyo bane wa o biriki bibi falo kono dugu moy be ba do bin fale rote biriki dali oyo bane ika ko banaidi donc ni ko de be mali kono ya me nyina na ne ko abaka politique ko keleke mais aw ni ala che aw bi se ka mo ke wale juwere minye jamana kono aw bi se ko baliwa ne mali jokadi aw nga mali jora fenna mandama ka a jora barka ni dugaw ka ani juguya ni nyina no ko yo de boala no te ni madala na no ya ki kap mamene ba do ko juguya be ya afamna show show na mboro la insécurité be jamana kono souffre ma bebe sran kabo voici sran ani ba faru comme on dit figa wa fenne ma femme ga chimola so dalu do bi bonne c'est fla so wati do sira tien la am femme be bon ma chakli file ka bon c'est fla ne be min fiyo dalju gelema o me o la ne o dofo hali ni o dofo ndu hakli jigo la bele parce que o tu kono re nyo de fie ni bi ka donita ni nye kele datu ka kele nda ele ka kala ka ba ka salo kuma mina o yo bane ni warable bi ta furu atake abode kala furu menet no haji kele jigo la tugu de ah no te o derju mbe o don ni mi nwele ka foko ba o bi na fa yi kwangi wele ki ba damo ne mo fie de ni ye nwele bi fenzara no te ndadi voilà utilisation gratuite ka bara o bo ticket ya ble dokero la sa tiara dokoro est-ce qu'il y a femme donc chef la bekanga ni ngewlu chauffeur ke convoyeur ke
ali parandi dama ni y'a kɛ kaba k'i se da carré kango la o carré kelen bɛ tɛmɛ sa dɛ hali n'u ye yiri bin mɔw y'aw na tɛmɛ ala ye kɔlɔsibaa de ye o a bɛ ten de mais seko maa min ka voyage ka ca est ce que maa kan ka voyager ten wa non k'a fɔ n wulila dɔrɔn taara voilà o de ye kojugu ye o maaw bi cɔrɔ i ka wari bi se bɔ i kun i bi se minɛ sira la i bi se kungo sɔrɔ mobili bi se bidi ye i bi se cɔrɔ donc e ni ala cɛ e maa min ka taama ye voyage e kan ka taama ten n ko ne yɛrɛ bɛ jɔrɔ voyage kelen yɛrɛ bɛ anw dɔw bolo cogo min na ni ne y'o labɛn daminɛ ɲɛna i bɛ jɔrɔ dɛ k'a fɔ ne bi bɔ yan n bɛ taa sigi a so se fila ne na kɛ i b'a fɔ n ka tile 3 kɛ k'a na bɛɛ mais dɔw bɛ yen su ni tile mobili kɔnɔ u b'a kɔnɔ ten e labɛnlen tɛ mobili bɛ taa bɔ ka bɔ i b'a fɔ ko i ye dumuni bɔ tasaba kɔnɔ u bɛ nbako mɛtu kɔnɔ kolongolo i la ye a fɔ a tun kan ka kɛ ten ayi dɛ o t'a kɛcogo ye dɛ k'a sɔrɔ e bɛ nin commerce ba in na wari b'i kun e ma se k'i labɛn yanni mobili dafiri don cɛ e ye minɛ si maa ye a ye kow ɲɛɲini maa ti don ku la ten ko in bɛ tan de chauffeur wo i convoyeur wo i jagokɛla wo i bɛ taa minɛnw ta ka na wo a bɛɛ ɲi bɛ yen nɔ n'a y'i diya ɲɛɲini n'a m'i diya a to yen. so an b'i fo yala an ka don ɲininkali dɔɔni kɔnɔ examen kɔla i ye bigi min d'u ma kosɛbɛ fo ka foli kɛ jaabi ɲumanw yira o kɛra ka di maa min ka jaabi ɲuman yira i ka nisɔndiya foli yɛrɛ k'u la kosɛbɛ alhamdulilahi n bɛ foli kɛ n m'o fɔlɔ joyilakaw la a waati la an tɛmɛna joyila ye joyila denmisɛnw nana an tɛmɛna ye ka dɛfu tɔ to tile 3 u ko k'u bɛɛ ye dɛfu sɔrɔ n ko a bɛɛ yɛrɛ ko an bɛɛ de y'a sɔrɔ seko k'i bolo dara kungo kunna yan k'a y'a sɔrɔ an ko o tuma na o bannen an bɛ joyilakaw fo baki ta fana kɛra ten maa 7 pe yera ko min ma baki sɔrɔ n'o tɛ bolo mara kungo kunna k'a ye a sɔrɔ ani bigi jira maa minnu ma ko ye baki sɔrɔ n k'u ni ce bamakɔ bɛɛ ten minnu y'an wele k'an fo ka bɔ yɔrɔw la an b'u bɛɛ fo fana n'u ye bigi sɔrɔ dugawu min bɛ kɛ seko amadu fɛ n y'a dugawu kɛ nin yɔrɔ kelen in na n ko n'an bɛ bigi la n'an bɛ nin bɛɛ la n'an bɛ furawusu ta in na n ko mɛ n'an bɛ ala la a bɛɛ i m'a fɔ ten yan wa dugawu in a minɛna denmisɛnw ma a b'o kɛ ni kɔnkuru dɔ b'i bolo kɔnkuru o kɔnkuru i y'a mɛn hali maa min ni dossier dɔ bɛ yen min kan ka signer e ka kɛ i n'a komi entreprise ba b'i bolo marché bɛ na d'e ma u b'a fɛ k'i janfa a bɛ papier fɔlɔ minnu siɲɛ ni bigi in b'i bolo n'i y'a siɲɛ daminɛ n'o i tilara o ala b'i dɛmɛ a la a faamuna seko n'an bɔr'o la maa dɔ bɛ yen juru karilen b'u da la seko wagati délai yɛrɛ délai b'u ma karisa n'i ma na n'an ka wari ɲa ni don cɛ yɔrɔ foyi tɛ bisimila yɔrɔ foyi tɛ la ni kafo tɛ kosɛbɛ solution m'o la seko dalilu dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'o kisi kafo a b'a sara sefula daliju b'o la kɛ n y'a dɔn minnu yɛrɛ tɛ hinɛbali kɔda juruko rɔ n'u ma wuli i nɔfɛ o tɛ banki ko ye banki juru talen karilen ka na seere b'o la de u bɛ wuli i kɔ wala n ko o bɛ yɛlɛma o bɛ yɛlɛma dɛ pewu k'a yɛlɛma pewu u b'i ye k'i to yen i k'u ka wari sara u ye dɔɔni dɔɔni mɛ n'i ye fɔ sisan bamakɔ faamɛ namaratɔ ni jurutala la u bɛ n'u sigi nala sefula n ka n t'o mɔ dɛ n tɛ maa si dɛmɛ wale nafolo tiɲɛli la i kɛlen dɔ jigi kari ka n'i sigi ne da la ne t'i dɛmɛ dɛ i bɛ dɛmɛ fɛn na fɛn min kun y'a ta ni a tiɲɛn'i bolo a se t'i ye bilen o tuma n'a tiɲɛn'i bolo wa i yɛrɛ tɛna dɛmɛ ten koyi te n k'o de banna pewu o tɛ kɛ ne bɔr'o la n bɛ sigi ten na nin dɔnniba in bɛ ji diɲɛ ma fu i salen kɔ u bɛ sɔrɔ na kaburu bɔgɔ cɛ i daminɛ kun maliyɛn t'o ya ne b'o fɔ a ye kaburuya zuura bɛɛ kɛ jamana ɲuman bɛɛ rɔ ka mɔri barika ɲini mali ma surunya sɛnɛgali la o i tulo b'a la mais kaburuya zuura tɛ ba yɔrɔ o yɔrɔ n'u mago t'u ka maabaw la i b'a ye jamana o jamana rɔ a jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ hasidi ni fitiriwale ɲɔ ɲalen don a rɔ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan n'o tɛ anw ka jamana in kɔnɔ kaburuya zuura min bɛ kɛ yan n'a maaba bonya bɛ kɛ yan mali bɛ cogo de a bɛ cogo wa mais e ye maa jumɛn ye yan k'o lagosi tɛ mais anw tile o de goyara anw tile goyara n'o tɛ tile in tiɲɛna tuma jumɛn na n k'a f'i ye tile in tiɲɛna a daminɛna 86 depuis 85 waati ko in jɛ daminɛna i y'a mɛn wa Sidi Modibo Kani nana anw ɲɛna
e kulo bala a tɛmɛna dugu o dugu fɛ a ye dugawu k'a dugu ye ala ye barika don a la Mamadu Abulayi Suwadu ye dugawu kɛ dugu o dugu rɔ ala ye barika don a la Segu Sala tɛmɛna dugu o dugu n'a kun dara dugu la a bɛ taa yiriba dɔ filɛ a ka dugu kɔfɛ a b'a ka so siri o kɔrɔ sow caman tun b'a bolo n'o kɛra u bɛ sira bugɔ k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ a bɛ wuli ka bɔ yen tuma o tuma o yɔrɔ bɛ kɛ dugu ye o dugu tɛ wuli bilen a ye dɔgɔnɔw ɲininka ani filaw minnu bɛ yan fɛ Segu Sala yɛrɛ ye fila ye wa dɔgɔnɔ don wa hali bɛɛ tun t'a dɔn n'u ka bi ko sɔgɔbɛ in tɛ tellement que anw bɛɛ le ye kun don Segu Sala n'a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ye barika don o la Mamadu Abulayi Suwadu o tun b'o cogo la Sɛgɛna Amadu Mawula tun b'o cogo la a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ye barika don a la Seku Umaru Tali tun b'o cogo la i y'a mɛn ka jigin o cogo la fo ka na se Walanin karamɔgɔw bɛɛ tun b'o la fo ka na se Siraman Jaraw ma i y'a mɛn ka taa awa Maru hakili dumanw ka se Ɲaro karamɔgɔw ka se Segu fɛnkɛ a tɔgɔ ye di Sidi Modibo Kane awɔ Sidi Modibo Kane Nana Saturu Aja Nana Saturu min da mɛ Segu ka so ma o tuma na e k'a lajɛ Seydou Hani Elhaji Seydou Hani a kaburu bi Segu ye Segu ka tulo b'a la sisan Elhaji Seydou Hani a y'i kali a faama ye a ko ale Seydou Hani k'ale co balola nanzara se ti jɔ Segu dugukolo kan mais n'ale sara kalo 3 u k'u sigi ka balaw kɔnɔ dɛ Seydou Hani fatura yɔrɔ min na kalo 3 ma dafa tubabuw ye Segu minɛ aw ko cogo di Elhaji Seydou Hani kaburu bɛ yen a fɛn fɛn bɛ kuru min kɔnɔ hali gouverneur t'a bɔ Ɲaro Nana Saturu dan b'a kɔfɛ